ne ko bala cogo bɛɛ Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma alternance Boubacar Sidiki k'a dɔn sɛbɛnfura nin y'a boli ko siɲɛ 180 ani siɲɛ 1 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Yusufu Sisɔgɔ Yusufu ko bɛn kelenya ko to ɲɔgɔn da la an ka sigi gwa kelen kɔrɔ ka kuma Boubacar Sidiki an ka ɲɔgɔn ta fa ɲɛdɔn ka ɲɔgɔn ka degun dɔn yalima n'o kɛra jamana in tɛ sɔn ka ja wa Boubacar Sidiki a bɛ sɔrɔ ka ja nga Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa jogo i k'a dɔn kɛra sababu ye ka maa caman ni bɔ jamanajɔ la sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn fangaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kelen tɛ san 1991 cɛ minnu nana fanga na Boubacar Sidiki k'a don bɛɛ kule k'a kun ye démocratie n'o ye jɛmu fanga ye Boubacar Sidiki fanga maa tɛ se ka jɛ fanga na nin kɔni ye tubabuw ka ko labɛnnen de ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ la n'a fɔra ko démocratie Boubacar Sidiki k'a dɔn dɔ b'a kunfɛ nka min fana ye tiɲɛ ye a donnama kama cɛkunbaw de y'o kɛlɛ kɛ fo ka n'o fanga sigi sen kan an dalen kun d'o la Boubacar Sidiki k'a dɔn taa ka segin ani wulikajɔ caman kɛr'u fɛ nga a nana ye Boubacar Sidiki min kɔni ye a fanga kɛcogo ye a kɛra sababu ye jamana ka jigin dingɛ caman kɔnɔ a ye gɛlɛya caman da ka jamana sɛgɛrɛ Boubacar Sidiki e ko o yɛrɛ de ma kɛ fanga bi caman ye wa fanga caman de nana fɔ ɲɔgɔn kɔ Boubacar Sidiki maanifin nisɔn ma ja jamana gɛlɛyalen don Boubacar Sidiki k'a dɔn a bɛ fɔ minnu ma ko démocratie maw Boubacar Sidiki u nana fanga kɛ nemuruba ye ka bɛn u kelen da ma démocratie dun b'a jira k'a fɔ fanga ɲuman de ye démocratie ye sabula a bi kɛ bɛɛ ɲɛna bɛɛ da bi don a la Boubacar Sidiki i k'a dɔn maa tɛ to kɔ nka a kɛra kelen-kelenninge ye Boubacar Sidiki k'a kɛ kelenninvari ye ka mɔgɔw sama ka bɔ ɲɔgɔn na min mana sɔrɔ don min o b'i sɛbɛn kɔrɔdiya la tɔw kɔni dalangolo Boubacar Sidiki kuma min ni fanga bi kɛra Boubacar Sidiki ko nana yɛlɛma koyi yɛlɛma min donna a ye maa caman ga i kamana na sabula Boubacar Sidiki maa o maa b'a la k'a fɔ san 1991 ni ye démocratie cɛ ye Boubacar Sidiki an y'a bɛɛ da kɛrɛda fɛ ka bere ta k'an jɔ da la cɛ o cɛ ko n gɔki an bɛ wulukolokun di Boubacar Sidiki a ko i k'a dɔn nin gɛlɛya in jamanadenw fɔlɔfɔlɔ de banna politikimaw la min ye fanga ye o ka sɔrɔ k'i sen don a la Asimi Goyita fanga Boubacar Sidiki k'a dɔn u nana jateminɛ kɛ min ni ye gɛlɛya sɔrɔ min ni ye gɛlɛya kɛ ka ɲɛsin jamana ma Boubacar Sidiki yalima an t'an ɲɛsin o fɔlɔ ma wa o nana kɛ Boubacar Sidiki min kɛra ka da o kan n'o ye gɛlɛya filanan ye Boubacar Sidiki o de ye an bi kɛlɛ yɛrɛ de la kɛlɛ juguma banbanji janvanji binganikɛla so namaratɔ ni jadɔ Boubacar Sidiki nin bɛɛ lajɛlen firilen don jamana kan sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya bi faamaw bolo nin fila bɛɛ lajɛlen kunbɛli u na se k'u kɔ a da la wa Boubacar Sidiki ɲininkali tɔn bɛ bɛn siga kɔni tɛ min na politikimaw nana sɔmi k'a dɔn k'a fɔ jɔn wala nin marifatigi minnu filɛ fanga la ninnu tɛ tulonkɛ koyi Boubacar Sidiki k'a dɔn caman ye kucukucu kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn minnu ma se ka boli joona olu caman minɛnen bɛ ka don kaso la Boubacar Sidiki k'a dɔn gɛlɛya bi fɔ ɲɔgɔn kɔ don o don i n'a mɛn k'a fɔ dɔ minɛna don o don i n'a mɛn ko dɔ minɛna sɛbɛnnikɛla ko min ye jamana ye tiɲɛ don jamanaden bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ kan ka jamana na fo ni min yɛrɛ ye nin bɔ a la an bɛ don min na ko bi yalima waati dɔ ma se jamana fanga fɛ ka wele dakɛ maa minnu n'u siranna walima u bolila ka bɔ jamana kɔnɔ k'u wele ka na u ti wele dama dɛ Boubacar Sidiki ka tila ka fɛn jiriw la a bɛ nin kɛ jaakuya t'a la faso kanu don n'u y'a dɔn min dɔn se ka ɲi Boubacar Sidiki o ka wele u kana jamana kɔnɔ o kana far'u kan ka jamana jɔ sɛbɛnnikɛla ko o fana k'i bɔ a la maa minnu minɛnen bɛ ka bila kaso la i kɛra politikimaa ye o minnu ye kuma purukutulen fɔ o Boubacar Sidiki nin bɛɛ lajɛlen ka bɔ an bɛɛ lajɛlen ka sigi gwa kelen kɔrɔ ni ka kumaw sɔrɔ ɲɔgɔn na e ye nin kɛ e k'an ka nin kɛ wa e ye nin fɔ e k'an ka nin fɔ wa yafa kɛr'i ma Boubacar Sidiki ko yalima jamana fanga a tɛ se k'o kɛ wa n'a dun y'o kɛ Boubacar Sidiki o bi bɛn ni kelenya de ko fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen kelen ye nka a mana tigɛ da o da la jogojugu bɛ min na o t'a ta dabila a ko k'i bɔ yen marifati min bɛ sen na a k'o tɛ nkalon ye an ka jamana bi danga min na bi Boubacar Sidiki k'a dɔn tiɲɛ ka tiɲɛ la sebaya b'an ka sɔrɔsiw bolo wulikajɔ min bara ka k'u fɛ ɲɛdimi wura don kɔdimi wura tɛ Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen na Boubacar Sidiki n'a fɔra taw yɔrɔ min o y'a sɔrɔ o ye yen magɛ ka t'o tasuma fa Boubacar Sidiki i k'a dɔn minnu salo a n'o gɛlɛyaba min bɛ sen na ni ka taa fara i k'a dɔn a bɔ politikimaw ni maa minnu minɛnen bɛ ka bila kaso la Boubacar Sidiki ni nin bɛɛ lajɛlen nana koro ka kɛ gwa kelen kɔrɔ yalima a tɛna ɲɛ wa a ko maa dama dɔw bɛ yen
minnu bɛ kaso kɔnɔ i n'a fɔ Boubacar u b'a fɔ tubabukan na ayiwa ko détenu d'opinion o ye jumɛn ye maa minnu minɛ ka datugu hakilina kama Boubacar a ko Rose la vie chère min ye premier ministre kɔrɔ ye Musa Mara min ye ayiwa Mohamed Yusufu Bathily Boubacar k'a dɔn n'an ka mara sa bâche Boubacar ka taa se politique maa dɔw ma i n'a fɔ Mamadou Clément Dembélé Adama Diarra dit Ben le cerveau Mamadou Traoré dit le roi Boubacar ka taa se Choguel n'a ɲɔgɔnnaw ma a ko hali ka da ninnu ma yalima ni ninnu caman bɔra degun min y'u sɔrɔ yalima n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ wa Boubacar ka sigi k'u lajɛ u bɛɛ ka se ka don faso jɔ la a ko i k'a dɔn yalima o bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ wa n'a kɛra Boubacar n'u jɛna n'a ye Boubacar k'a dɔn ko ɲumanba n'u yɛrɛ m'a kɛ fana Boubacar k'i k'a dɔn maliyɛn bɛ yɔrɔ min bɛɛ lajɛlen sonnen don i k'a dɔn an ka jamana caman jɛ fanga ye a ko n'o ye bɔ yen yalima marifa talen bɛ maa jugu minnu kama maa dɔw b'u la n'i y'olu kuma ɲɔgɔnya la olu bɛ sɔn ka segin u kɔfɛ sabula maa sugu ka ca Bamanji bɛ yen Boubacar k'a dɔn yɛrɛ de tɛ sɔn hakilina min bɛ na u ni jamana taabolo tɛ kelen ye i k'a dɔn bingannikɛlaw bɛ yen a ko ni maa sugu bɛɛ bɛ i k'a dɔn rebelle la Boubacar k'a dɔn k'a woloma minnu bɛ yen n'u bɛ se ka nɛgɛ waasa an ka sigi ga kelen kɔrɔ Boubacar k'a dɔn kɛlɛ ka ban walima dɔ ka bɔ a la a ko yalima o fana tɛ se ka kɛ wa n'o dun kɛra Boubacar caman Bamanji bɛ yɔrɔ min caman kɔni bɛ yen o kamana gannen don marifa yɛrɛ de bilacogo kɛlen bɛ k'o kamana gan ni fanga y'u wele a ye marifa bila a ye batarama ninnu a ye cɛman ka na an ka jamana jɔ a ko taa o caman fɔra yen wa ko bi fali min b'a ka du kan n'u welela u bɛ na ko ye n'u nana yalima o ni kaso o bɛ se ka kisi kaso ma wa n t'o dɔn e bɛ se ka taa ne fa ni n ba fa walima k'an ka dugu ci e ka n'i jɔ ka taama ne ɲɛ kɔrɔ o bɛ kɛ cogo di o ɲɛnabɔ wa on parle de la paix paix cogo di paix tɛ se ka kɛ jeli tɛ suma nɛn kan o ka gɛlɛn Boubacar ni yɛrɛ i bɛ ka terme dɔ employé ko rebelle tɛ dɛ terroriste de don terroriste oui sɛbɛnnikɛlaw de fɔ a ko rebelle b'a la terroriste b'a la a bɛɛ ye kelen sow b'u la a bɛɛ kelen tu pouvais être un bon juge e mana kɛ juge Ala kana maa si ka kiiri d'e ma o de ye n kɛ radio baarakɛla ye la hawla wala quwwata illa billah e mana kɛ juge non e ma juge kalan de kɛ n y'o de kalan kɛ ne kun kɛra i tun bɛ dɔ fa kaso la a fɔ kaso la den de tun bɛ caya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ alternance kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara n tɛgɛ bila n k'i sɔn ɲumanya tɛ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'inter de Bamako l'inter de Bamako yɔrɔ so nin y'a ka fasiri ye yɔrɔ ko k'a ma se waati ye sa anw ka kunnafoni dili dabila terroriste to a la wa bawo maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ja ninnu ta kabi san 2012 ka na bɔgɔ bi la i b'a ye k'a fɔ min ye terroriste ye n'u ye waleya cɛjugu kɛ walima u mana bɛngali walew kɛ ka ɲɛsin anw ka sigidaw ma camana walima anw ka finitigilakaw dagayɔrɔ walima ka poste de contrôle o mana gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin o ma i b'a ye k'a fɔ dɔw de sigin bɛ jamana kɔnɔ walima jamana kɔ kan olu bɛ kɔrɔfɔ in kɔni ta ni ka sɛbɛkɔrɔ sankɔrɔ ta ka kɔkɔrɔ ma don nin bɛɛ lajɛlen b'a la e ko k'an ka na k'an ka sigi kan i y'a dɔn kɔnɔ a tɛ ɲɛnabɔ dɛ o ɲɛnabɔ man di min ye fasirikɛbaa ka fɔ ye n'o ye yɔrɔ so ye a ko in k'a ma daminɛ bi koyi kabi démocratie fiɲɛ kɔni bina ka ci anw ka jamana seleke 4 kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ maa kunun kelen dɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taa kɛ kulu ye olu kɔni de ye démocratie in ta n'o ye bɛɛ ye k'a sɛbɛkɔrɔ yanga o yangalen e ko olu yɛrɛ b'o sɛbɛkɔrɔ n'a na wa ka maa tɔw kɛ naloman ye o démocratie ko o min ta la ka yanga o ko o nana ye k'a fɔ gansankolon don taabolo min do taabolo ɲuman tɛ démocratie a to a ka di ka min a baara bolodacogo ye maa caman wɛrɛ sira wɛrɛ de bɔ a kɔnɔna na min kɛla sabu ye jamana ka se k'a firi a disi kan n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o taara wolo fɛn minnu na o ye fanga senkɔrɔmacɛ ye o fanga senkɔrɔmacɛ kununko ka na se bi ma min hakilinajigi n'o ye yɔrɔ so ye fasirikɛba ale kɔni y'a jira hakilinajigi la k'a fɔ kabi kununko an ka maa minnu bɛ yen n'o y'an ka cɛkɔrɔba cɛfarinw ye minnu jɔla tubabubilen ye k'a fɔ u tɛ n'u ka fanga boli anw ka jamana seleke 4 kɔnɔ i b'a ye o waati fana kɔnɔna na dɛ dɔw kɔni y'u yɔlɔ ni ka taa fara marabaa jugu kan n'o ye tubabubilen politigiw don politikimɔgɔw de y'o kɛ o waati e kan tɛ indépendance kuma ma yanni indépendance ka na les résistants la minnu y'u jɔ colonisateur ɲɛ tubabubilen na waati minnu ko k'a ye k'a tɛ kɛ yan a tɛ kɛ yan nka maa dɔw bɔra an kɔfɛ ka taa fara tubabuw kan ka taa jamana walima sigida kabini Ala ye diɲɛ da a bɛ tan
ka taa an ka min y'an ka jamana gundo ye ka t'o di marabaa jugu ma o kɛra sabu ye o sela anw ka nin cɛfarinba ninnu na k'u senkɔrɔ ma cɛ o waati kelen o taabolo kelen o de bɛ sen na halisa mais hali n'a sɔrɔla a taabolo yɛlɛmana k'a boloda ko démocratie o démocratie min filɛ nin ye n'i ye faso Maliba ta k'a lajɛ a nafolo dama kana se bi ma san 30 ani kɔ a ma foyi kɛ tiɲɛni kɔ ni a ma foyi kɛ ni tiɲɛni tɛ démocratie kɔni min ye ɲɛni ye a m'o caman dilan wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ démocratie maanifin dulon b'a la i b'a fɔ maakɔrɔ a n'a ka saran bɛɛ tɛ bawo n'i y'a lajɛ min ye démocratie ye a to a n'a yanga ka bon o de bɛ taa k'o kɛ birifini ye maa minnu bɛ yen n'olu kan ka tɔnɔ bɔ n'o ye dugumamaw ye n'o ye jamanadenw ye jamana seleke 4 kɔnɔ démocratie ko kɔnɔ a kuma bɛ f'u tulo kɔrɔ nka u ma nafa foyi ye a la o de kɛ bɛ sababu ye min ye fangasenkɔrɔmacɛ min n'a baaraw bolo dala min ye ala ka hinɛ Alhaji Ibrim Boubacar Keita la k'a ka fanga ni k'a dafiri Mande masa o ka fanga baalen kɔ min ye général d'armée Assimi Goïta o n'a ka maaw nalen i b'a ye k'a fɔ min ye jamanaden fan caman ye olu y'u ɲɛsin sɔrɔdasiw ma ko mɔnɛ min kun donna na a bɛ lawale a bɛ waati jan bɔ a bɛ san yiri ka bɔ ale ni aw de bɛ se k'o mɔnɛ sama ka bɔ an na an filɛ nin y'o kɛnɛ caman kɔnɔna na wa min ye maa murutilenw ye jatigɛwale kɛbaw n'an k'u ma ko terroristes olu bɛ wuli ka jɔ min na ani jakundan bila min na n'o b'o kɛ sabu ye ka maanifin ja papa ka maanifin jigila tigɛ k'u jigi kari ka min ye sira ye k'o don maaw dusukun na min ye forces armées maliennes wallahi ni ne wele daba e ma nin ye réseau kan wa terroristes ko ta n bɛ t'i kɔfɔ cybercriminalité la ayiwa et manga la guerre, c'est-à-dire que quand il y a des trucs comme ça, en tant que bon citoyen, parce que tu dois même pas regarder. Dans le cas où il y a un mawara wele, ou alors coach mawara makoko lagi. E ma fara jugu kan kosɛbɛ kɛ min ye yɔrɔso ye fasirikɛba intérêt ko kɔnɔna na ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ maa o maa bɛ e sigi bɛ Mali kɔnɔ walima Mali kɔ kan e de ka baara bɛn bɛ terroristes ka baara n'o y'u ka jakolon tali ye k'a yɛrɛkɛ walima k'a sarada walima k'a ci dɔnbaw ma o taabolo min filɛ nin k'o taabolo de kan ka kɔn an bɛ yɔrɔ min na ko bi jamana in kanu de kan ka don bɛɛ lajɛlen na an bɛ yɔrɔ min na ko bi farafarali tile tɛ bɛɛ lajɛlen kunkilenna ka kɛ kelen ye jamana bɛ jugu minnu bolo a n'a bɛ dengɛ dɔ min na n'a basigila waati min na an yɛrɛkunu ni ɲɔgɔn cɛ mankan minnu bɛ yen an ka sɔn k'o ɲɛfɔ an ni ɲɔgɔn cɛ o kan ka ɲɛnabɔ cogo min na an bɛ taa n'o sira ye fo ka k'an bɛ waati min kɔnɔna na nin ye jɔn ko ala bɛɛ lajɛlen kan ka i hakilina kɛ kelen ye k'i kunkilenna kɛ kelen ye an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan walasa Mali a ka se ka wuli ka jɔ a sen fila kan nin o sɛbɛn cogo min na y'a salo ka bɔ l'intérieur de Bamako kɔnɔ yɔrɔso a ka fasiri don nka a b'a foni ne ko bala cogo bɛɛ di Babatiriki n bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 200 ani siɲɛ 80 ani siɲɛ 6 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Ablaye Jara Ablaye ko Babatiriki k'a dɔn k'i fa i ba ka tigɛdɛgɛ nana k'i bɛ t'i jɔ Mali sɔrɔdasiw ɲɛ Babatiriki i k'a dɔn i b'a bɔ i n'o fɛ a ko kɔsɛn in na Bamanjuw kun kɛlen bɛ ka kolobo kalaba kuma min da i k'a dɔn kɛwale dɔɔni yɛrɛ u y'o kɛ koyi nin bɛɛ dabakun de ye jamanadenw ja ka tigɛ Babatiriki k'a dɔn fɔɲɔgɔnkɔ ka na jamanadenw ani ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ lakanabaliya o kadira kɔnɔ Ablaye Jara ko Babatiriki k'a dɔn awa duwakun damadɔ kabini awa génimu n'u ye attaquement dɔw kɛ min ye Kayi mara ani Ɲɔrɔn du Sahel mara la Babatiriki k'a dɔn awa maa minnu garijɛgɛ bannen du ka minɛn na u y'olu dɔw sɔrɔ Babatiriki ka camion dɔw jeni i k'a dɔn kelen ani fila damadɔ olu jeninen u y'o de jaw ta sa Babatiriki k'o y'an ka diɲɛma ko ye jakɔrɔw b'a la Babatiriki kabini o kɔni kɛra dimi bɛ don cɛ min na o tɛ Mali sɔrɔdasiw ye Babatiriki sɔrɔdasiw ka a y'an kɔnɔ septembre tile 10 tɛmɛnen an kɔrɔ koyi Babatiriki k'a dɔn sɔrɔdasiw taar'u bɛlɛn i k'a dɔn min ye Sénégal frontière ye minɛn o minɛn n'o ye camion ni citernes ye Babatiriki ka taa se min ye mobili minnu bɛ mɔgɔw transporter Babatiriki minnu bɛ bɔ Dakar ni k'u kunda Mali kan armée taara dodoli Mali kɛ dɔw bɛ ɲɛ dɔw bɛ convoi kɔfɛ dɔw bi sanfɛ Babatiriki dɔw bɛ tu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a kɛra n'a fɔ i b'a fɔ ko silima a ko ninnu de ye mobili dasi ka dasi ka Sénégal ban ka na Mali daminɛ ka Kayi ban ka n'u don fo Bamakɔ f'u seyɔrɔ la Babatiriki i k'a dɔn hali kala m'u waasi u b'a dɔn min bɛ sen na u b'a dɔn min bɛ sen na
Bɔsiriki damako ma koyi kuma min n'o kɛra Bɔsiriki n kelen bɛ ka attaquement misɛnnin kɛ yɔrɔ minnu na n'o ye Kayina Lamini ani Ɲɔrɔ Bɔsiriki k'a dɔn sɔrɔdasiw ko payi an bɛ min ɲini o ye nin ye Bɔsiriki i y'a dɔn Mawuludu la maa caman b'i sogo don ni ka Ɲɔrɔ Siribukɛ sɛgɛrɛ Bɔsiriki min ye sɔrɔdasiw k'u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ lajɛlen dondolima ka t'u bila Ɲɔrɔ hɛrɛ ni baden na kalama maa waasi maa m'u ɲininka Bɔsiriki k'a dɔn kuma min a dɔw b'a ka ninnu dondolima ka se Ɲɔrɔ Bɔsiriki karaw cɛ dɔw bɛ olu donna tu kɔnɔ Bɔsiriki k'a dɔn sɔmi kelen don u kan ka sɔrɔ yɔrɔ minnu ni yɔrɔ minnu na o dɔnnen don min ye Kayi mara ye Bɔsiriki k'a dɔn a b'i ni ka moto 100 bɔ Bɔsiriki ani telefɔni Bɔsiriki n'a fɔra i ye ko moto 100 ani telefɔni caman den minɛ na o maa sata i kɔni kan k'o da dɔn moto 100 o ye maa 200 ye Bɔsiriki moto kelen maa 2 bɛ yɛlɛ Bɔsiriki a k'i k'a dɔn u y'o bɛɛ lajɛlen salo k'o da ɲɔgɔn kan sabula kunnafoni sara ɲɔgɔn na Bɔsiriki k'a dɔn sanfɛla ni dugumana olu b'a di ɲɔgɔn ma Bɔsiriki ni sanfɛla ko lew Bɔsiriki k'a dɔn dugumamaw olu b'a fɔ k'an bɛ duguma olu b'u laminɛ tɔ minnu b'i yɛrɛ kɛsa k'olu b'u yɛrɛ ɲini Bɔsiriki k'a dɔn u bɛ Ɲɔrɔ magɛn min ye Yelimanɛ u bɛ yen magɛn min ye Kayi Wocɛw ye u bɛ yen magɛn Bɔsiriki u taara sɔrɔ sɔrɔdasi jɔlen don nin bɛɛ la Bɔsiriki ka sin k'u wulu kolo kunji Bɔsiriki cɛ min tora o yɔrɔ ninnu na Fasiriba ko a da tɛ se ka fɔ n'o tɛ maanifi ja bɛ tigɛ sabula min y'an ka sanfɛ kɔnɔ ye Bɔsiriki n'o ye marifa daburu min bɛ sanfɛla la Sɛbɛntakolo tile 11 min ye Ɲɔrɔ ye a Worodugu yanfa a n'a Kilebi yanfa u y'o fana mɔmɔ Kuluwo ka dɔgɔn Bɔsiriki Tufin ka dɔgɔn armée ma taa sɔri yɔrɔ min Bɔsiriki ka taa bɔ Banmanju u dogo yɔrɔ min bɛ ani minan min b'u bolo yen k'a bɛɛ lajɛlen da kolonji k'a filenkolonji ni hadamaden poyitɔ ka bɔ dugukolo jukɔrɔ dɔw kunkolo dɔw sen dɔw bolo Bɔsiriki k'i k'a dɔn i kamana bi kuwa sɔrɔdasiw kɔni y'a kɛ an ɲɛtɛkola ye Bɔsiriki k'a dɔn fɛn o fɛn kɔni sɔrɔ la o furanjɛ la u y'a bɛɛ lajɛlen bila ka taa lahara sɛbɛnnikɛla ko état major général a b'a da jamanadenw tulo kan ni Lamini ninnu ni hali ni yen dɛ jamana yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen Bɔsiriki malidenw ani jamanadenw ka kunnafoni di ani ɲɛfɔli o bi kɛ sababu ye min b'a to u bi sɛbɛkɔrɔ banba Bɔsiriki sabula nin banbandi ninnu u to ka ɲɔgɔn da moto la 2 3 u bi duguw cɛ ci n'i ɲɛ dara a kan Bɔsiriki maa min d'i ka dugulamaa ye ne ko ni dugutigi ko k'a b'a dogo a ka dugu kɔnɔ dunan b'a ye ayi alors e min ye yɔrɔtigi ye dunanden kana i ka dugu kɔnɔ e ma se k'o siri k'o da i ma se ka kunnafoni di Bɔsiriki n'o nana don o don ka ko k'i la i yɛrɛ i nɔ t'o la a bɛ gɛlɛya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tugura l'indépendant mɔgɔ an b'u fo n ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon Demba Kɔnte nin y'a ka fasiri ye Alaji Demba ko min ye wulikajɔ ye min ye office du Niger o ɲɛmaaba n'o ye an ka kɔlɔn kɔnɔna o ɲɛmaa ye n'o ye président directeur général Alu Badara Alu Traoré Badara Alu Traoré o ko ten n bɛ fɛn min mɔgɔninfin ka fɛn ye siɲɛ kelen o ka fisa a ka lakali ye siɲɛ ba kelen o kɛra a ka taama kun ye i y'a lajɛ min ye tarata tɛmɛlen n'o bɛnna septembre kalo tile 9 ma san 2025 min ye nin cɛba in ye n'o ye PDG ye office du Niger to a la Badara Alu Traoré a ye wulikajɔ kɛ ni ka ɲɛsin an ka malosɛnɛ yɔrɔ min ma o de bɛ wele ko Ɲɔnɔ mara a taara ka taa yen lajɛ o lajɛli i b'a ye k'a fɔ nisɔndiya ni sewa o tun bɛ a ɲɛ kan a sabu kɛ fana min ye office Niger kɔnɔna ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ malosɛnɛ kɛ walima u bɛ balofɛn wɛrɛw sɛnɛ a kɔnɔna na i y'a dɔn ji de bɛ d'u ma sanga n'a ka waati o ji o fana sara waati de bɛ a la Alu n'o ye Badara Alu Traoré ye a ka taama kun y'o ye ka taa lajɛ min ye wulikajɔ min n'o bɔra ka kɛ office Niger kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Ɲɔnɔ bolo kan o taabolo in k'a kɛra nisɔndiyaba ye bawo ji wari tun bɛ sɛnɛkɛla fɛn fɛn n'o ye cikɛlaw ye bɛɛ lajɛlen y'a ka wari sara an y'a sara o an y'a sara cogo di o ma foro b'e bolo ye wa e fana ka hectare damadɔni moi je suis un bon malin je suis hectare de riz sango san b'a tigɛ sabali walahi ɲininkali kɛ n dɔgɔnin dɔ bɛ se ko Mulayi Bulletin Mulayi Jara ayi mun Mulayi Jara ko n dɔgɔnin Mulayi Tunkara
ndogoni fakeli bakeli ale de furo directeur yi hal sa bora ken dashi a fo dogoni furo di ma sonzoni angira bana ha me to ki ya telefoni jule ale do ne ko ni mele fa bi sonzoni ko fe do ba ne reti wallahi ne te bi ni molo do ngabo nyara ale de ba bege de sigile ba ke chikele nda war bo nam mi office Niger PDG Badara Alu Traoré agani tama jongo akera wasaye watama yensefe atara boya masigi de ta ni ka nyeshi nyono moloseno belejilema ka sobu ke jiware mi no tumbe ulade uya belejile sara dorome kele duru ate machine baw ni ya wari yere laje chef wari miliyari kele million bisaba anaku ngave ni ya laje mi Badara Alu Traoré office Niger PDG akone ya jira sa ka fo mi ye campagne 2024 2025 ye al na soro ya gelabe fando ve jongo ala mi aka wuli ga joy ka no bamba ni ka osinzi gela mi no be chikalo dala kolongo nana ka ko bele jile ni ka sigi singa wa uye munumunu salo ga ku senabla ka fiye bo usengoro ka ta mi ye forodo no malo forodo ye ka ta olaje wa mi ye nyema ye alisa aya jira ka fo ko buya masegi ka ta baw ni wari no ye miliyar kele ni doni aka fara nywanga muso bado ka wuli ga jodo no ye directrice de la zone nyono gonnana madame Sidibe Mariam Jara madame Sidibe Mariam Jara ale de koni ye kunafunu ntasa ka nyeshi onga chigelo ma nyono gonnana ay jiwari sarali abeke sabu ye mi ye bara kuraw ye ani hagilna ngoro ka tani ka nyeshi chigelo ma nyoro mara o konnana wani ya laje bibi na kene gonnana munu ngoni bola ka PDG no ye office Niger nyama baye ka bismillah dugutigila ko be ola comité paritaire o be ala kata se délégué des exploitants ma no e chigelo ka chidon ye kata se mi baragelo ka lafzal to jagulu no yolu ka chidon fara kene kono nango mago représentant du syndicat des exploitants fo kata se mi chambre locale d'agriculture de nyonoy nunu bela jele ya jira ka fo ko PDG ka ni tama ka nyeshi oluma ko lugu ba se ba koro fo wa ye war mi fana sara ko faso de maya o tama sere do ye oye ba ni ye war sara ini ye fami no o kanga ke hage ema ne o sara jamana yoro ifana bi ta yin jamana fafe Asim Kweta on nyolongaw B12 B14 B20 mulodo adugu togo bewanu mbala bewani wa on ye faso de nyuma yake aga ni nyono gaw de tayde jejuru fofo ba on nyono gaw la anya sara asibu yere kanu kama wa jikana desana blede no jitetege wa anga koloshi anga chike anga malo na anga fa ambe ka koloshi suma foye kana jeni tugu nam ni we sabe mina ya salo ka bo nouvelle horizon kono Demba Conté aga fasiri wala tirigi mbembolo buwa ka do mbi boni sebe mi nuka ma le témoin chere abol ko chien kemenani chien bi woro ani chien saba ma mi nya sebe atwa de ko Amidou Keita ko wala tirigi akwika do juro tabale gushilembe ngani de mangan janye amanga ta yoroja sabula be do mali kono wala tirigi mili ayare la che minungo no ye miliari o dama de farale men nyanga chekumba wakati ki ko maju sebara akake chambre commerce président la dado wakati ki kardon aywa sabula minye aywa mandai ni oye kanga hake minge no dafara i kardon tabale bi gochi akadi minye wakati ki kardon kanyama ya nyini o kangi kambo semne kala ko mi ngoni ndone do kaba kele maju sebara i kardon juraba bele jile ya nyini iye sanvla minge yuso bachili kofe on da fe kata koy ibi sanduri ngasa iye bara minda mena ikase ko to laba wakati ki kabno de ko ngera maju ko ni sabla yo ke sabla gela yusu bachilu soro o maseka ko in laba o mi ngoni ye wote no ye election o re de kanga ke maju ko ni ngambole do sabla jenwa bele jire anyini akake ikadon agwa candidate o de la minye agwa campagne bloyi yo sigi singa maju ere to ala $2 ikado sugu bakono wakati ki ikado bureau de ale layi sɛbɛnni kala ko indara ka kalifa maa min ma o fana milliardaire Bouakari Tanja bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Sancho o de y'a ka directeur de campagne ye sɛbɛnni kala ko u ka ɲɔgɔnyew senfɛ ani kumaw fɔli la Bouakari k'a dɔnna k'a fɔ jɔnwa la min kɔni ye nin ko in ye gɛlɛya t'a la sabula u taamana ka se Bamakɔ disiba bɛɛ ma milliardaire fɛn o fɛn bɛ
Bamakɔ i n'a fɔ Petit Barou ka taa se ngi ɲininka Umar Ɲanga n'o ye Petit Barou ye Kumalin PDG Seydou Nantumɛw Boubacar Sidiki u taara ninnu bɛɛ lajɛlen ko Maju ne bɛ min na an b'o la nga Boubacar Sidiki k'a dɔn a bɔ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ an bɛ donni minɛ ko yalima maa wɛrɛ kelen bɛ k'i kɔ a da Maju la wa a ko sɔmin kelen don kamalen dɔ bɛ yen u k'a ma ko Boubacar Kanté dɔw k'a ma ko commandant Boubacar Sidiki i k'a dɔn ko nin ka kuma bɛ ŋunuŋunu na a barika bonyanen bɛ k'a fɔ o bɛ sɔn ka kɛ candidat ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn ale yɛrɛ bɛ dangan min na n'i y'a ta k'a lajɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn dangan jan tɛ sabula ayiwa ale bɛ régime du forfait de la min ye commerce d'État ye ale b'o de la Boubacar Sidiki k'a dɔn ni k'i b'o sɛnsɛn ka taa i laban in na kuma bana min ni fɔ nka an tɛn'o fɔ nka taalen ɲɛfɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ min kɔni nin kamalen ye min ye nin kamalen ye régime forfaitaire yɛrɛ nɛgɛnna don wa Boubacar Sidiki dɔw ko ko a b'a sɛbɛ la koyi a bɛna taa Boubacar Sidiki dɔw ko ayi dɛ a bɛna ka fiɲɛ ta f'a de lajɛ ale kɔni k'i kanbɔ in Boubacar Sidiki a na kɛ sababu ye a ka dɔn dɔw yɛrɛ ko a y'a farati jamana in bɛ yɔrɔ min na bi maa i k'a dɔn i mana fɔ i ka di bɛɛ ye i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen senkɔrɔjugu dɔ bɛ yen Boubacar Sidiki min kɔni b'a k'i sɛbɛkɔrɔ lajɛ i ɲɔnni de ka d'o ye ko jagokɛlaba damadɔ bɛ yen min ye jagokɛlaba 2 ye opérateur économique maa 2 k'olu dalen don dibi la olu bɛra ka fiɲɛ ta u tɔgɔ ma fɔ olu bɛra ka fiɲɛ ta f'a ye olu kɔni tɛna se k'u kanbɔ k'u kɔ a da Maju la olu kɔni bɛ Kanté kɛ in kɔni ɲɔni sa ni ka se ni k'o bila kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko o fana k'i bɔ a la Boubacar Sidiki n'i ye ko in da k'a lajɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa min ye chambre commerce ye gɛlɛya man ka k'a la e ye fɛn ɲinina ye ne ye fɛn ɲinina ye Boubacar Sidiki e ye fɛntigi ye ne yɛrɛ ye fɛntigi ye n'anw k'an bɛ ɲɔgɔn fana o fana ne ka gɛlɛn wa Boubacar Sidiki a ko Maju Sɛnbara a ko cɛ min don a lakodɔnnen bɛ u tɛ bila ko ye sabula a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri Boubacar Sidiki i k'a dɔn dɔnnen don Mali juraw fɛ foyi tɛ gundola jago la Maju tɛ min dɔn fiɲɛdɔya o namaraya o wuludeni ye dɔ kɛ nin bɛɛ la Boubacar Sidiki a ye san 2 min kɛ Yusufu Bacili nɔ na o de ye tɔw da la o de ye tɔw wuli ka jɔ bolo da ka ɲɛsin a ma ko fɔ a ka wuli ka jɔ kɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min kɔni ye ŋunuŋunu wɛrɛ ye o fana fɔlen don kamalen 2 bɛ yen Usumani Jite ayi ni Tayiru Si Boubacar Sidiki sɔmin kelen don k'a fɔ ninnu laban o laban ninnu yalima u tɛn'u kanbɔ wa ɲininkali bɛɛ n'i ye Usumani Jite i ka ko ta k'a lajɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ale de kun y'i kɔ a da Yusufu Bacili kɔ a la a mɛnna kabini o ka sigili Boubacar Sidiki a tiriw ni ɲɔgɔn cɛ a ma ja min kɔni ye panbara ye ale y'o bila panbara a don ni bi cɛ ale yɛrɛ tununa Boubacar Sidiki maa t'a kumakan mɛn maa t'a ka wuli ka jɔ mɛn a fana ye nafolotigi ye o nka Boubacar Sidiki i k'a dɔn a don a kun tɛ Yusufu Bacili la i k'a dɔn a bɔra ka bin a ko kamalen wɛrɛ fana bɛ yen o den ye n k'i ɲininka ayiwa Tayiru Si ye Boubacar Sidiki sɔmin kelen don o fana na k'a fɔ o fana yalima a tɛna sɔn k'i kanbɔ wa a fana ye kɛlɛ in nɛnɛ o Boubacar Sidiki a da de ma ja a la sɛbɛnnikɛla ko nin fɛn o fɛn filɛ sigi kelen don ni k'u kɔnɔ dɔw kɔni ko k'u n'u kanbɔ min ye Jite yɛrɛ ye a delila k'a fɔ campagne tɛmɛnen na dolari wari $600 000 o a fɔ n ye dɛ $600 000 fɛn calcul rapide $600 000 dollar yɛrɛ bɛ joli la 500 et combien 500 je ne sais plus a calculer dɛ a bɛ dɔɔnin bɔ han yala an ka tila dɔ b'a ci ma Boubacar Sidiki k'ale $600 000 de don campagne na Boubacar Sidiki k'a dɔn Tayiru Si ale bɛ industrie o de ko fɔ sabula usine de peinture min bɛ yan n'o ye Siatel ye i k'a dɔn ale y'o ɲɛmaa ye 300 millions de francs o k'a y'o de don a la ko in gɛlɛyara ka gɛlɛya sabula ale y'i kɛ campagne kan Boubacar Sidiki k'a dɔn peinture usine e ko a kura peinture usine in na de Siatel a ma ne ko mun ye maa burujɛ jɛ ye dɛ a ma ja a tununna o Siatel yɛrɛ u don an b'u ka prise kɛ a bɛɛ jɔra yɔrɔ campagne ne ko ni fɛn ninnu tɛ ba taara koyi normalement chambre de commerce normalement fɛn Malien diaspora mɔgɔw ka fɛn ninnu ni élection man ka kɛ nin ji la logique la u kan ka bɛn a kan c'est-à-dire a bɛ fɔ min ma consensus karisa an jɛna n'a ye an bɛɛ b'e ta c'est tout e yɛrɛ bɛ wari min bɔ na n'i kɛra chambre de commerce i bɛ nafolo min bɔ e bɛ min perdre a la i t'o sɔrɔ a la hali
bon sirigi sɛbɛnnikɛla ko nin ko in damanda depuis sen na min kɔni Amidu Keyita ye a y'a jira k'a fɔ maa si digilen tɛ ka foyi fɔ nka min kɔni jɛlen don n'o tɛ nkalon ye bon sirigi yalima chambre commerciale a ka élection minnu tɛmɛna n'a kɛra gɛlɛya ye sen in da bɛ k'o ye wa a ko a dan t'a la sabula disiba bɛɛ lajɛlen ko Maju Sɛnpara o k'i bɔ yen bon sirigi k'a dɔn ayiwa kamalen dɔ fana bɛ munumunu salo la a ko a ni Maju bɛ ɲɔgɔn fɛ u k'a ma ko Cɛni Konatɛ Mamadu Cɛni Konatɛ a delila ka faamaya in nɛnɛw chambre commerce i k'a dɔn a bɔ kuma min ni bureau tɛ yen ɲɛmaaw y'a ta k'a sigi a labanna yɛrɛ ka taa kɛ min kɔni ye ayiwa ACI ɲɛmaaya ye a ye nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ gɛlɛya dɔ y'a sɔrɔ k'a to ACI ɲɛmaaya la sabula a fɔra k'a ye ayiwa yɔrɔ dɔ feere i k'a dɔn bɛndiya ma o man kan a n'o tepitaba barika bonyana fo ka ayiwa gɛlɛyaw don a la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye ayiwa chambre commerce président ye a ka d'a ye nka maa caman y'a jira bi min ye Amidu Keyita ye k'a fɔ a bɛ Maju kɔni ka ayiwa a fanfɛla la sabula a bɛ taa ka segin kɛ yen yalima a nege de b'a la wa yalima a tun bɛ Yusu Bacili nɔfɛ cogo min na conseiller yalima a b'o de ɲini wa yalima faamaya in yɛrɛ de ka d'a ye wa ɲininkali tɔ bɛ bɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo k'a bɔ le témoin kɔnɔ sɛrɛ karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra le témoin an bɛ u fo u ko ten ko misitigiw de bɛ ɲɔgɔn fana ni tura ye nin ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indicateur du renouveau anw da ye namiya ye fɛn kɔni tɛ kunna o bakɔrɔ tɛ maa min bolo ne taara don min kana ala wale ɲuman kana ala jalaki dɛ fɛn tɛ bolo cogo di sabali fɛn tɛ bolo fɛn tɛ bolo cogo di n ko o kana kuma yɛrɛ de fɔ ne jigi dalen don dɔgɔnin de ka bi koyi Hamana Ɲangi a y'i ka nagariya bɛ fɛ ka kɔ de sisan k'a kɔkɔrɔma don k'a jigi dalen don kan naam ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau Y Dunbiya nin y'a ka fasiri ye Yakuba Dunbiya a ko min ye hakilinaw kura taabolo kura ka kɛ carte dɔ tigi ye ni a bɛ wele ko la carte Zenika carte Zenika n'i y'a lajɛ société Elvera Global MLSAS olu de y'a sigi sen kan u y'a sigi sen kan ka ko in fana ta ni ka bonya da don kibaru tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka bɛn sibiri tɛmɛlen ma septembre kalo tile 13 san 2025 u yɛrɛ jabala b'a la falajɛ IGA sirafara o masurunyana n'i y'a sabakɔrɔ lajɛ min ye nin kɛnɛ in kan i b'a ye k'a fɔ maa dɔw kɔni kun bɛ don kibaru tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ minnu yɛrɛ y'a maa kologirinw ye n'olu nana ni ka na ɲɛfɔli kɛ o dɔ bɛ tali kɛ Abdulayi Tarawele kan ale ye responsable juridique ye min kɔni n'a bɛna a sariya ko k'a ko bɛɛ lajɛlen taabolo ni k'a fɛsɛ n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye Nana Jakite Sidibe ale ye responsable marketing ye fo ka taa se Jigi Layiko Tarawele ma o ye chef département partenariat minnu kɔni bɛ baarakɛɲɔgɔnya ka tɛmɛ ni cakɛda bonda ye n'o ye société Elvera Global ye o ni cakɛda wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ale Jigi Layiko Tarawele ale ka baara a bɛ ɲɛsin o ma nka n'i ye ko in yɛrɛ sabakɔrɔ lajɛ fɛn min don o de ye carte dɔ don n'i kɛra carte n'i y'a san 2000 don denmisɛn ta b'a la i n'a fɔ maakɔrɔw ta b'a la cogo min na min ye cɛw ni musow olu ta ɲɛw tɛ kelen ye wa n'i y'a sɔrɔ fana an ka o ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔnya la n'an k'u ma ko service ninnu partenaires o dɔ bɛ se ka kɛ min bɛ misali ni restaurant ye ka taa se pharmacie ma fo ka taa se hali an ka magoɲɛ yɔrɔ wɛrɛ minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen u ka ko ta bɛ bolo la nin carte in maa minnu bɛ yen n'olu ye carte in tigi ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka n'i taara k'i bɛ t'i maa mako ɲɛnabɔ nin yɔrɔ dɔ la kelen na tɔtɔli o bɛ se ka kɛ i ye denmisɛnninkaw minnu si bɛ san 17 la i y'a dɔn sariya ɲɛkɔrɔ olu ma balikuya fɔlɔ olu fana t'a dilan bɛ ka bila yen min ye carte Zenika ye n'i y'a lajɛ a kɔni a taabolo n'a magama jɔn ko ala a yanga a ka bon kosɛbɛ wa a bɛna kɛ sabu ye misali sisan ni ne mago jɔla ko n bɛ taa n ka moto ni ka taa ko lavage la o b'a sɔrɔ o lavage tigilamaw o n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni moto kan ka ko 100 sisan a bɛ ko 50 ja a f'u kɛra kanamu ye o tɛ kanamu ye wa kanamu cogo di ni min kɔni ye nin carte makama ye jɔn ko ala n'o ye carte Zenika ye a makama a yanga sɛbɛkɔrɔ ka bon kosɛbɛ wa n'i y'a lajɛ min ye maa minnu tun bɛ n'olu tun b'a la ka ɲɛfɔli kɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ Abdulayi Tarawele kan ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin carte maa o maa bɛ yen ne ye carte in ta jɔn ko ala makama caman bɛ yen i na o sɔrɔ i ka diɲɛ sosigi la wa a bɛ kɛ lafiya bɔda ye i ma wa n'i y'a lajɛ i ma fili ko ye min ye kanamuko ye min ye kɛnɛya ko ye n'i y'i ka ordonnance minɛ nin carte b'i bolo o ni pharmacie
minnu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo donc o la ala ni sela yi tɔtɔli bɛ kɛ i ye wa k'a fɔ ka nin carte Zenika in k'a sigi sen kan a ma sigi sen kan kunfɛ koyi min ye maa 21 bɔ ɲɔgɔn ye olu de dalakan n'u hakilina ɲinina anw b'a fɛ ka nin baara in boloda yalima an kan ka taa sira jumɛn ni sira jumɛn fɛ bolofara jumɛn ni jumɛn kan ka yaala k'u kana n ka carte di yan a carte bɛ feere de u kana ni den da ye ba fila n ko sɔnna i sɔnna u kana nin da ye o tulo b'i la den dan min ye fatirikɛla ye n'o Y Dumbuya ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye nin carte ye o kɔni nin kɛla baaraw nun doli baaraw n'a bolodala sibiri tɛmɛlen septembre kalo tile 13 san 2025 wa baara ninnu ko nin kɛlaw ka baaraw kurumo karili a juru tigɛlen ye wuli bawo min ye anw ka subahana mansi sanfɛla ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la réseaux sociaux dɔw bɛ tali kɛ TikTok kan Instagram fo ka taa se YouTube ni Facebook ni Twitter ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ n'u wasa don carte Zelika n'o ye société Elvera Global MLSAS ale ka baaraw bɛ se ka fɛsɛ cogo min na ka maanifinw kunnafoni jamana seleke 4 kɔnɔ nin ye sɛbɛn mina y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Y Dumbuya a ka fasiri don ne ko bala cogo bɛɛ Babatiriki ne bɛ n bolo bɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin sɛrɛ Babatiriki k'a dɔn sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 400 siɲɛ 60 ani siɲɛ 3 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Amidou Keita Amidou ko jamana in kɔni n'an m'an jogo dɔn a bɛ ne ka kɛ bɔsindigi la ye ka sababu kɛ jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma CSDM Babatiriki i k'a dɔn Mohamed Sherifu Ayidara ale de ye tɔn in bisimila fo ka n'a bila bila Babatiriki nka maa dɔw wulilen bɛ ko f'u ka tɔn in bɔsi a la Bayidi Darame Babatiriki k'a dɔn Mohamed Sherifu a kumana sabula Bayidi Darame bara ka kɛwale min kɛ dɔ de bara k'a dɛmɛ wa yalima Bayidi ni jɔnni bɛ awa ka kan kelen fɔ Mohamed Sherifu Ayidara a ye sɛbɛnni kɛ a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye Conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM bureau exécutif du CSDM Babatiriki k'a dɔn o ko Mohamed Sherifu Ayidara ale de tɔn in bisimila sigi fo kana bila bila ka gɛlɛyaw kɛ kabini jamana kelen jamana fila fo jamana 40 kɔ bi Babatiriki maliden minnu bɛ jamana kɔ ka bɛɛ lajɛlen ka don a la Mohamed Sherifu Ayidara ale ka wulikajɔ don Babatiriki n'i ye ko ta k'a lajɛ min ye wulikajɔw ye min ye Bayidi Darame i k'a dɔn a ye fɛn caman kɛ min ye sarabolo yɛrɛ ye e k'u tɛ kiiri bulo kɔnɔ de sabula wulikajɔ la récépissé min bɛ to a la tɔn in na san 2016 CSDM Babatiriki i k'a dɔn ayiwa Bayidi Darame ka fɔ kɔrɔfɔ la min kɔni ye ayiwa o ko gɛlɛya ye mankan kɛra o nɔfɛ kiiri caman kɛra o la n'o tɛ ne yɛrɛ tun bɛ n'a fɔ dɛ waatiw tɛmɛna mɔgɔw tun b'a la ka ɲɔgɔn sama ɲɛmɔgɔya nɔfɛ nin tɔn in na ye a bara ka f'i ye de sisan Babatiriki min kɔni ye wulikajɔ ye a ko ayiwa laban min kɛra n'o ye gɛlɛya ye a ko arrêt numéro 109 section administrative cour suprême Babatiriki min ni CSDM ka avocat ye wulikajɔ bolo da i k'a dɔn kiiri kunfɔlɔ min kɛra Babatiriki a ye recours kɛ recours de tɛ ma sɔn wa recours kɛra Babatiriki i k'a dɔn lajɛli ka kɛ kalo kelen kɔnɔ o kelen kɔ k'a ban i b'a ye k'a fɔ affaire wɛrɛ nana kɛ min n'o bɛ hali bi section administrative la Babatiriki min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin min ye ayiwa article 254 loi min bɛ cour suprême yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kofɔ o jɛlen don Babatiriki min ye Mohamed Sherifu Ayidara a k'u y'a kɔlɔsi min ye nin ko ninnu ye yalima nin bi ban waati jumɛn dɛ Babatiriki k'a dɔn fɛn min fɔra ayiwa tribunal la fɛn min bɛ kiiri bulo kɔnɔ yalima joli bɛ se k'i yanga ni o dulakiba ye Babatiriki commune 6nan tribunal i y'a dɔn waati kɛra o yɛrɛ ye o ye kiiri tigɛ kiiri wɛrɛ ma kɛ kiiri min kɔ min man ka lakali o de kɛra a fɔra Bayidi Darame yɛrɛ tɛ tɔnden ye jango k'a fɔ k'ale ka kɛ ɲɛmaa ye sabula Bayidi u ka ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ a gɛnna ka bɔ bureau yɛrɛ la Babatiriki k'a dɔn maa min gɛnna ka bɔ bureau la o bɛ se ka kɛ ayiwa tɔn ɲɛmaa ye cogo o n'a ta bɛɛ min ye kana gɛlɛya in ni ayiwa jafarinya wulikajɔw nana kɛ a laban nana ko wɛrɛw boloda min kɔni b'a kɛ k'a fɔ ko ale bɛ kɛ tɔn ɲɛmaa ye ni maa wɛrɛ ka dɛmɛ ye Babatiriki min y'ale yɛrɛ kamana gan n'o ye Mohamed Sherifu Ayidara ka fɔ ye a ko i k'a dɔn Bayidi Darame i k'a dɔn a nana wulikajɔ boloda min ye minisiri min n'ale yɛrɛ bɛ ayiwa i k'a dɔn jamana ayiwa taamadenw kunna n'o ye ministre des Maliens de l'extérieur ye Babatiriki i k'a dɔn
u ka bayidi reçoit k'a fɔ u bi kuma a ko i k'a dɔn o ye ko gɛlɛnba ye yalima mun de kɛlen don o tuma ninnu bara k'u pan sariya de kunna wa yalima sariya sɔsɔ jumɛn bɛ jamana kɔnɔ a ko an bɛ don min na ko bi Bougazelli k'i k'a dɔn ni sariya kɔni wɛrɛ ma fɔ sariya min b'a jira k'a fɔ ale Mohamed Cherif Aidara ale bolo tɛ baara la n'o sariya kɔni ma fɔ min kɔni fɔlen don n'an b'u danga kan bayidi yɛrɛ de kun kan ka minɛ sabula kiiri min kɛra a fɔra n'a donna jamana in kɔnɔ san fila kaso a kan ka minɛ ka datugu Mohamed Cherif Aidara ko a mana tigɛ Dawu Dadala ale kɔni bɛ diɲɛmaa ladɔnniya min bara ka kɛ bi ministre min bɛ malien de l'extérieur la Bougazelli k'i yalima a t'a dɔn wa yalima gɛlɛya jumɛn de bɛ yen Bougazelli k'i n'a bara ka jamana sarabolo bɛɛ lajɛlen sɔsɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ le témoin kɔnɔ Amidu Jakite ale ka sɛbɛnnin don Amidu Keita wa Jakite Amidu Keita n'i ye Hamɛdi ye n bɛ taa hakili bɛ taa Jakite de la o karamɔgɔ Tafa Tunkara ko tɛ maanifin mana to k'i jugu ka dileki ye ɲin ka na i bɛ siran ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le focus F Tarawele nin y'a ka fasiri ye ko min ye CNT maa kologirin dɔ ye n'o ye Bougazelli F Fɔnba ye ale ye président la commission ye min n'o bɛ transition kɔnɔna na n'a bɛ kɛnɛya ko a bɛ o kunna ale ni min ye ordre des médecins du Mali o ɲɛmaaba n'o docteur Alikadiri Jara ye u b'a la ka ɲɔgɔn jaabi n'i y'a lajɛ wasada in na min ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye ale kɔni bɔra sa k'a fɔ min ye dɔgɔtɔrɔ ye n'i taara foroba cakɛda bonda la n'o y'an ka hôpital public ninnu ye e kan ka baara de kɛ yen e man k'a fɔ banabaatɔ ye taa n sɔrɔ n ka clinique la clinique baara ɲuman de bɛ yen fan fɛ wa e bɛ kɛnɛya yen de ye joona o taabolo min n'o dɔgɔtɔrɔ dɔw bɛ k'o ta a ma fɔ a bɛɛ dɛ dɔw de ka taabolo bɛn bɛ o ma o hakilina min filɛ nin ye ko sariya kɛmɛ k'a sɛbɛkɔrɔ kɔn o kɔrɔfɔ mɛn i b'a ye k'a fɔ min ye président de l'ordre des médecins du Mali ye docteur Alikadiri Jara ale ye Abubakar Sidiki Fɔnba jaabi a ko waati min na dɔgɔtɔrɔ bɛna fɔ a ka banabaatɔ ye k'a fɔ n sɔrɔ clinique in na k'o b'a sɔrɔla banabaatɔ ta ni bɛ yɛrɛ sɔrɔ foroba kɛnɛya furakɛ yɔrɔ min na o bɛ taa sɔrɔ ko a minɛnw bɛɛ lajɛlen u ma ɲɔgɔn sɔrɔ walima dɔgɔtɔrɔ mago bɛ minɛn dɔ la o tɛ foroba kɛnɛyaso in kɔnɔna na min Abubakar Sidiki Fɔnba ye a mi da dulɔbaranisigi koyi a y'a jira k'a fɔ n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ dɛ olu ma kuma ye f'u kun fɛ koyi min ye sɛgɛsɛgɛli ye o de bolodala o sɛgɛsɛgɛli bolodali kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ min ye an ka kɛnɛyaso kɛnyɛrɛ y'o ye 600 bɛ yen olu kɔni kɛn bɛ ka sariya sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ o man ka kɛnɛya baara fosi boloda anw ka jamana seleke 4 kɔnɔ o taabolo min filɛ nin ye ko min ye ministère de la santé k'a kan k'i ɲɛsin a la wa n'i y'a lajɛ fana dɔgɔtɔrɔ k'a fɔ k'e bɛ baara la foroba kɛnɛyaso kɔnɔna na ka tila k'a fɔ ko clinique de b'e bolo ko sariya kɛn bɛ k'o sɛbɛkɔrɔ kɔ o taabolo min filɛ k'o ka dabila. Oui, mais là, moi, ça, je suis entièrement d'accord avec ça. Moi, je suis contre. Dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ baara kɛ foroba dɔgɔtɔrɔsoba la ka tila ka clinique sigi je suis contre mais par ailleurs a tubabukan fɔ ka na sa kuma de ka ca kojugu n b'a fɛ ka non lamɛnba nin min ka di n ye ni jamana fana y'a jɔ a jɔyɔrɔ la Bougazelli i k'a dɔn a tɛ ku dɔgɔtɔrɔba si la k'i bɛ taa clinique dayɛlɛ siga t'o la ɲininka ko mun na mina ka sa dɔgɔtɔrɔsoba la o tɛ kelen ye qu'on paie très bien les médecins dɔgɔtɔrɔ fɔ mana taa clinique i ye clinique kɔnɔ walima i taara clinique dayɛlɛ i bɛ gɛn tu choisis mais il faut les mettre il faut leur donner les moyens dans les bonnes conditions. Voilà. Les bonnes conditions de travail. Les bonnes conditions de travail. C'est-à-dire que où mogo be docteur Mina Minou na. Apparata ça n'a pas donné na Minou fana donné docteur. Oui, d'accord. Bon, si c'est tel est le cas, faut les mettre dans les conditions. Nous fana kera. Docteur Ba est à la clinique d'aller. Tu choisis. L'État te met en demeure. Soit il est à la clinique là. Il t'a ton offre là. C'est tout. Moi, c'est ça, moi, mon problème. Nam. Ni we sabai sabamna ya salo ka bɔ le focus kono F Traoré a ka fa amabande abana ani l'école karamɔgɔw les grands professeurs là non mais je te dis les grands professeurs là les cadres du ministère de l'éducation a caman bɛ école privée ni université privée b'u bolo ka taa sɔrɔ la caman dayɛlɛlen bɛ o kɛlen bɛ ka sariya sɔsɔ o kɛlen bɛ ka sariya sɔsɔ agrément ɲɛnama t'a si bolo maintenant c'est ça le problème ça il faut faire des enquêtes min ni min da école so min ye si tu as un cadre là soit e bɛ ekɔliso e b'o baara bila parce que suɲɛni de don e b'i laban ministère ka wari fɛn o fɛn bɛ yen i b'o ɲɛsin i yɛrɛ ka yɔrɔ e de bɛ lakɔlidenw di i ka lakɔliso ma exactly voilà ça c'est dire que Mali dilanli man nɔgɔ o
ala fo président sa kwa ka i ka wele sa aya wele ka tamini aya be fe ga jamana war dunga ba aya war te bulu ne balo ka go e tay war ko di agla ñina mo bi la ga war derrière là il y a les soucis de l'argent Basiriki wati na ka wati ma se nyengo koro ana bitain bla ama ji to duna shui na 20h sagibe ke ninguna foni kele ka 21h30 ne be se kana kuma so kono bamananga jemuka madani touré ale bi dozongo ni de fait ale bi fone ko ni ala kila sona sini ami nyanzoro ni ngene nga sema koro bi bo kano olu lakali ama jekte kuma ka anjauta kuma kan ko yereke Gibson control sema bro kaleni e anine wa salam